aw minnu bɛ ka bi Mali kunnafoniw lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Bi ye ntɛnɛn ye février kalo ale tile 19 2024 an b'a fɔ ɲɛna k'aw ka bisimila bi Mali ka kunnafoniw kɛnɛ kan. I k'a dɔn k'a fɔ a daɲɛ kumaba olu filɛ nin ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ yeleko gɛlɛya la n'o ye kuranko gɛlɛya ye ni Ala sɔnn'a ma an da bɛ se o ma k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. O tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ an b'a jira la k'a fɔ ayiwa farafinna ka ɲɔgɔn kunbaba min kɛra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na sɛnɛ ntolanci nasiratigɛ la min bɛ tali kɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ɲangili dɔ taara k'o ɲɛsin Mali ntolantanaw ma fɔ ale ni Mopti furancɛ saraban kasara belebele kɛra nɔ an da bɛ se o fana ma maa 15 bɔɲɔgɔnko olu ni tora a ko la fo ka taa se kibaruya wɛrɛw ma ani diɲɛsiri naani kibaruyaw an b'a fɔ aw ɲɛna sa k'aw ka bisimila bi Mali ka bi kunnafoniw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a jira aw la i k'a dɔn yeleko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna na n'o ye kuranko ye o dogolen tɛ maa si la a yira la k'a fɔ kabi octobre kalo yɛrɛ 2023 o ban waatiw la minisiri min ɲɛsinnen don an ka ji ani yelekow ma i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni bɔra ka kuma i k'a dɔn ayiwa malidenw ye kuranko gɛlɛya min bɛ a kɔnɔna na o kɔnɔna na sa i k'a dɔn k'a fɔ a ye kunnafoni caman di ka ɲɛsin ayiwa sigida denw ma min bɛ tali kɛ ayiwa EDM yɛrɛ a kunkanko kumaw la nka ka taa waati la kana bila sisan na min bɛ tali kɛ kibaruyaw si tɛ se ka kibaruya foyi tɛ ka di kuranko ani kuranko yɛrɛ kan jamana in kɔnɔna na ko yala o tɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara a gɛlɛya kan wa o la dɔw y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Mali premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye k'u bɛ se k'o ka kuma yɛrɛ sɔnji la ka d'a kan k'u kɔni y'a jira cogo bɛɛ lajɛlen la ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma ko gɛlɛya min kɔni bɛ kuranko la k'u ko gɛlɛya kɔni da dɛfɛ la maaw bɛ se k'a dɔn cogo min na walasa maaw yɛrɛ bɛ se ka u bɛrɛbɛn ni kow tacogo ye yanni ka taa se kuranko yɛrɛ a baaraw a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bannen ma pewu o hukumu kɔnɔna na ko min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw k'u kun ka sumalen don a ko kan wa ko bɛna kɛ sababu ye ka se ka maaw siga kosɛbɛ wa a bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara kuranko yɛrɛ a lahalaw o gɛlɛyaw kan o la ko min bɛ tali kɛ heure 5 bɔɲɔgɔnko la yɔrɔ dɔw la i b'a sɔrɔ kuran a tɛ yen nɔ heure 5 la i k'a dɔn k'a fɔ o wale minnu filɛ ni o bɛ ka kɛ taaɲɛ ye k'a bɛ se ka na ni bisibasa ye maaw hakilina la i k'a dɔn ko o kuma min bɛ tali kɛ ayiwa maa minnu ni olu fana bɛ yen nɔ ni a ko bɛ k'olu dusuma kasaya k'a ka kan jamana mara ɲɛmaaw u ka bɔ ayiwa ka se ka hakilina dɔw di jamanadenw ma asa an bɛ se k'an damakɛɲɛ cogo min na ni kurantigɛ in yɛrɛ taabolo ye yanni fɛɛrɛ ka sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen la a ka se ka ban an pewu ko kunkansuma nin ko bɛ se ka kɛ sababu ye ka na dɔ fara a gɛlɛyaw kan. Kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ o jɛkuluba n'o ye Fédération Malienne de Football ye i k'a dɔn ko ɲangili taara ka ɲɛsin u ma ka sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali ntolancilaw ayiwa k'u ye wale dɔ kɛ CAN min kɛra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'u ye wale dɔ ta ka ɲɛsin jalatigɛba ma n'o ye arbitre ye o la u y'a jira k'a fɔ Mali ntolancilaw ka jalasiriba n'o ye capitaine ye Amari Traoré k'u kɔni ye awa ale kɔni gulon ayiwa ntolanci 4 a se 4 ye o la o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ sɛbɛn miliyɔn 6 ko o kɔni dara Mali Fédération Malienne de Football ko kan k'o musaka sara i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni u ye ɲangili min dara u kan o tɛmɛnen kɔfɛ ɲangili ma da Mali Fédération dɔrɔn ma min bɛ tali kɛ kɔrɔrikaw yɛrɛ ka fédération a yɛrɛ la k'a fɔ olu fana ma to kɔ a ko la u fana ɲangira k'u na ayiwa miliyɔn 3 sɛbɛn wɛrɛ la k'o kɔni na sara k'a sababu kɛ olu fana ye taacogo min kɛ o taacogo cɛ man ɲa ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ a wale in kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka basigi don anw ka jamana kɔnɔna na. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa cɛba min bɛ Mali kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn n'u k'a ma ko Adama Ben Jara dɔw ko Ben le cerveau ayiwa a yirala k'a fɔ ayiwa bi sɔgɔmada in na n'o ye bi ntɛnɛn yɛrɛ ko Ben Sarko ko a tun bɛ kiribulon ɲɛfɛ o la a yirala k'a fɔ a tun bɛ kiribulon ɲɛfɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye a minɛlen don fɛn min na walasa o kiri bɛ se ka tigɛ cogo min na nka i n'a fɔ kibaruya minnu sɔrɔ la a yirala k'a fɔ a ka kiri yɛrɛ ko a bilalen don ntɛnɛn wɛrɛ la n'o ye ntɛnɛn nata ye u bɛna wele ko kura i k'a dɔn ni min bɔra o la n'a y'o kibaruyaw sɔrɔ an n'o kɛ aw ma soma sama ye. An y'a jira aw la cogo min na an y'a jira la k'a fɔ saraban kasara jugumanba dɔ kɔni kɛra Mopti sira la ayiwa saraban kasara jugumanba in a kɛra Jɛnɛ ale ni Mopti cɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ car dɔ la ni o kɔni bɛ maaw ta o ni mobiliba dɔ kɔni ye ɲɔgɔn tu
a kɛra yɔrɔ min na sa o ye Kesedugu ye o bɛ Jɛnɛ mara la Mopti région do Kirawa yɛrɛ k'a fɔ ayiwa kunnafoni kunfɔlɔ minnu sɔrɔ la a yɛrɛ la k'a fɔ maa 15 olu bɛɛ lajɛlen ni tora a ko la o tuma an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka bamatɔ ninnu Ala ka u dayɔrɔ suma. Polisi min bɛ centre commercial la n'o ye premier arrondissement kɔrɔ ye Bamakɔ i ka dɔn k'u kɔni ye kalanden jolen 3 ko tɛgɛ dara olu kɔni kan ayiwa Kɔnpɔl Isaka Tarawele ale n'a ka cɛdenw fɛ ka kɛɲɛ ni wale jumɛn ye min bɛ tali kɛ ni kalanden jolen ninnu na fadenya de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni kalandenw ka jɛkuluba min n'o ye AIM ye Association des élèves étudiants du Mali olu ka bureau yɛrɛ sigilen la ESICA la ayiwa ko kun cɛra ni marifataw de ye o la min bɛ tali kɛ marifaw la ani u chargeurs ko tɛgɛ dara olu kan a yɛrɛ la k'a fɔ AIM ka bureau sigi ESICA la min ni a tun bolodala ka bila tarata kan février kalo tile 13 tɛmɛnen 2024 ko kalandenw kɔni k'u kɔni walasa ka se ka maa 2 ka se ka u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ayiwa min bɛ tali kɛ kalanden ninnu na ayiwa k'u kɔni ye walew kɛ wale min ni o yɛrɛ man ka ye kɛnɛ kan ka da kan kalata ninnu senfɛ ayiwa kalata bɛ kɛ nka min bɛ tali ko marifa kunga bɔra a ko la o tuma maa minnu ni olu ma se sɔrɔ a ko la olu kɔni ye marifa ta o tuma min bɛ tali kɛ o marifa tali min kɛra i ka dɔn ko a kɛra kɛlɛ de ye walasa a ko commissaire divisionnaire Isaka Tarawele ale sigi bɛ k'i ɲɛma da ka tila k'i kulomajɔ i ka dɔn ale tun y'a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan k'a sababu kɛ kunnafoni minnu sɔrɔla ale fɛ o kunnafoni ninnu na sa min bɛ tali kɛ ale ka cɛdenw kɔni y'u labɛn kosɛbɛ ka se ka nin baara in an sigi tun bɛ ni juguman min ye n'o bɛna bɔ a la ka se ka kojugu in kɔni bali o de kɛra sababu ye kalanden jolen maa 3 bɔɲɔgɔnko ayiwa n'u si b'a daminɛ san 23 la ayiwa ko tɛgɛ dara olu kan pistolet min bɛ yen n'a bɛ wele ko pistolet automatique n'o ye PA ye an yɛrɛ ka numuw ka dilanlen o 6 o sɔrɔla ka taa se ayiwa chargeur i ka dɔn k'a fɔ olu fana sɔrɔla kisɛ kɛmɛ k'u fa tewu a yɛrɛ la k'a fɔ commissaire n'o ye Isaka Tarawele ale n'a a ka cɛdenw u kɔni kɛra sababu ye maaw sigi bɛn ni kojugu min ye n'o tɛna bɔ a la ka se ka sira da o kojugu ɲɛ ayiwa ni kalanden jolen 3 min filɛ nin ye ayiwa k'u kɔni bilara commune 3 o kiribulon ka bolo kan juma tɛmɛnen ni Ala sɔnna a ma k'u ni min ka kan o n'a ta ka ɲɛsin u ma. Bi walejugu nasiratigɛ la an ka jamana kɔnɔna na ayiwa a yirala k'a fɔ ko bin taara kɛ maakɔrɔba dɔ kan a yɛrɛ ka foro la bin kɛra kan maa minnu fɛ o bɛ t'i jɔ kojugukɛla maa 5 bɔɲɔgɔnko la ayiwa ni kojugukɛla maa 5 o ni maramafɛnw tun bɛ ɲɔgɔn na o kɔni ye maa kofɔlen i k'a dɔn k'a fɔ o kɔni ye a faga a ka foro la Jabugu ni maa kofɔlen ninnu i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Masakala o sigidadenw olu kɔni i k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ ko maa ninnu tun bɛ taa se maa 6 ma n'o ye kojugukɛla ninnu ye o kɔni kɛra sababu ye u kɔni ye dan kɛ nka maa 5 bɛ yen nɔ ayiwa sigidadenw kɔni sera ka tɛgɛ da o kan n'o ye ayiwa Masakamakaw ye o filɛ nin ye ayiwa ba kɔfɛ u kɔni y'u bila ayiwa an ka lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan u ye nin wale kɛ ka da kun min kan ni Ala sɔnna a ma kiribulon ɲɛkɔrɔ u n'a dantigɛli kɛ o ko la. An bɛ bɔ an ka jamana kɔ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ Niger jamana kɔnɔ ko sɔɔni ɲangili min taara ka ɲɛsin Niger ma ko sɔɔni u bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko yala o tɛna wuli ka bɔ yen wa i n'a fɔ kunnafonidi gafe min bɛ yen ni a bɛ wele ko Jeune Afrique ale bɛ a lakali cogo min na ale y'a jira k'a fɔ ayiwa CEDEAO ma kɔni bɛ labɛn kɔni na walasa don nataw kɔnɔna na ɲangili min talen don ka ɲɛsin Niger ma ɲangili bɛ se ka wuli cogo min na o tuma n'i ye jateminɛ kɛ fanga dafiri min kɛra Nigerkaw fɛ yen nɔ kabi juillet kalo tile 26 2023 ni Général Abdramane Tchani ale de y'o wale kɛ ka ɲɛsin Mohamed Bazoum ma o CEDEAO kɔni ye ɲangili ta ka ɲɛsin a ma nka caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ni Ala sɔnna don nataw kɔnɔna na ko yala ɲangili ninnu tɛna wuli wa yɛrɛ bɛɛ fɛ ko CEDEAO ka dugutuguni nogo lajɛ dɔ la ayiwa Abijankaw fɛ yen nɔ k'u kɔni bɛ ka labɛnw kɔni kɛ walasa ayiwa port minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ kibaruya sɔrɔla cogo min na u b'a fɔ cogo min na ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ o lajɛ min bɛ ka kɛ dugutuguni cogo la CEDEAO jamanaw fɛ ko a bɛ ka kɛ kɔrɔ jamana kɔnɔna na k'u kɔni bɛ k'u labɛn walasa port minnu bɛ farafinna tilebiyanfan fɛ o port ninnu da bɛ se ka bala bɛ se ka da olu ɲɛ cogo min na walasa jamana dɔw bɛ yen nɔ olu kana se cogo si la ka se ka olu lasɔrɔ u ka nafasɔrɔ siraw kana bɔ a yɔrɔ kɔnɔna na o i k'a dɔn fɛn minnu bɔ jamana kɔ kan ani fɛn minnu bɔ jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔ ka taa kɔ kan olu bɛ se ka bali cogo min na dɔw yɛrɛ bɛ ka kuma fɔ yala ayiwa AES jamana ninnu maa bɛ se ka olu fɔ a ko la wa
Atigɛ la walasa an ka bɔ kunnafoni kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa Coupe du Mali ale ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ a éliminatoire n'o ye a éliminatoire tako labanw na ayiwa phase régionale n'o ye région ta ye a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Burumasa la ayiwa ko dan sigira o ka taa ɲɛ na ka d'a kan i k'a dɔn ale ni CS 70 awa i k'a dɔn k'olu kɔni ye Masaranga Sɔkɛta awa Burumasa o kɔni binna CS 70 ɲɛkɔrɔ fu ani 3 i k'a dɔn k'a fɔ kɛra Stade 26 Mars la an bɛ dugawu kɛ sa a tɔ Ala ka ko ɲa ka di an ma. Ni a bɛ wele ko Kylian Mbappé i k'a dɔn ko ale kɔni ye bolonɔ bila sɛbɛnna n'o ye contrat ye o ni Real Madrid ni ɲɔgɔn cɛ awa contrat in kuntala bɛ taa jɔ san 5 bɔɲɔngo la a kan ka nafolo min sɔrɔ sara la o ye awa 20 millions d'euros ye o bɛ kɛ san o san wa ha ka ca dɔ bɛ se ka fara o kan don nataw kɔnɔna na o min bɛ tali kɛ a ka prime de la signature la o ye ayiwa euro wɔri o million 50 bɔɲɔngo ye ko an bɛ don min ko bi i k'a dɔn k'a fɔ ma kofɔlen a kan i k'a dɔn a kan ka jira olu la an bɛ dugawu kɛ Kylian Mbappé ye Ala ka a ko ɲa ka di a ma. Ayiwa an minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin bɛ dan sigi bi Mali ka bi don kibaruyaw la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'a fɔ aw ye n'aw ye jaabi ninnu sɔrɔ aw ka k'u fɛ wa k'u yɛrɛ kɛ wa an mago bɛ aw ka ladilikanw na walasa a bɛ se ka kunnafoni la k'i ka sɔrɔ cogo min na k'a to aw ka sigiyɔrɔw la diɲɛ fan o fan.